ma duru de ba ambulu président kono ano jamuka o de jeunesse développement e mara to kala je Sherifa TV la ya ala sonama amena kuma o la erkele bonyonko ananga ma obina akilla jaga bokwe o de ka mi ba to o repse ka chama fuma la to bina avec bamanan candidat mi ba to bebse ka ni rota so kuma ko to bina. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend selon peut-être l'heure qui nous réunit ici. Nous allons parler d'un thème qui intéresse aujourd'hui la jeunesse, qui est notamment les produits psychotropes en milieu jeune et sportif. Donc nous avons des éminents débatteurs qui vont tout de suite prendre la parole pour édifier davantage l'assistance ici et sur le thème dont je viens d'expliquer tout à l'heure ici. Il y a le double champion du monde de taekwondo, donc que je vous demande de l'ovationner ici au podium. D'abord Modibo Keïta, et puis suivra également le promoteur du complexe scolaire Abel Ouattara, nos moyens, promoteur également de la sécurité 711. Un tonnerre d'applaudissements pour lui ici. Et nous avons également sur ce podium le représentant du ministère de l'Éducation, M. Yuba Konati. Applaudissements pour lui aussi. Et au niveau de l'OCS Centre, nous avons commissaire Taïbou Lamoko, chef du centre informatique et documentation de l'OCS. Ça a été créé par Fafanakou. Également, adjudant-chef Aboubakar Diabaté, division prévention, communication et relations publiques. Il est avec nous sur ce podium, l'Office central des stupéfiants, représenté par Ousmane Diakité, qui représente donc la direction. Nous le remercions amplement pour ce déplacement. Sherifa TV filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ka jirala k'a fɔ bi aw ka émission mandi min dabɔlen Mali sifinnakaw kama ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement ale délocalisera bi ka na Katikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati kɔkɔ ka sanga ni an balimakɛ ni o ye complexe scolaire Abel Ouattara ye o ɲɛmaaba ka wulikajɔ dɔ min b'a to ka sifinnakaw su k'u kɛ baara kan ani fana ɲɛnaminimafɛnw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ kalanyɔrɔw la ni o ye monsieur Ouattara ye ni Ala sɔnna ma an bɛna babu min ta o de ye k'a fɔ les produits psychotropes, quelle stratégie pour freiner la consommation dans le milieu sportif et scolaire. Walasa ka jamuka ɲɛnamaya ma duuru b'an bolo. Ma fɔlɔ o ye commissaire Taïbou Lamoko ye chef du centre informatique et documentation de l'OCS, donc centre de lutte contre le stupéfiant. Donc ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma di ale ma inshallah a ka se ka a da don baro la. Ma filanan o ye adjudant chef Aboubakar Diabaté ye ni ale ye division prévention communication et relations publiques ka sanga ni OCS ka wulikajɔw fana kɔnɔna ye ale fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin baara ninnu na ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma di ale fana ma a sabanan ale ye monsieur Ouattara Palme Lompo Frédéric Mohamed ye ni Ala sɔnna ma ale min ye complexe scolaire Abel Ouattara ɲɛmaaba ye an bɛna kuma di ale fana ma ale min ye kɛnɛ in sigiba ye ni Ala sɔnna ma a ka se ka a ka hakilinata di babu in kan. Ma laban ani maduruna o ye an ka double champion du monde ye Daba Modibo Keïta, double champion du taekwondo. Donc ni Ala sɔnna ma a fana bɛna a ka hakilinata fara an ta kan. Ewa u ye ɲamaya dɔ fana kalifa la ma mɛ ni o ye président de la commission des athlètes de l'Union africaine de taekwondo an bɛna kuma da fana ma duruna ale min bɛna kuma dafa ni ale ye an balimakɛ ye ministre de l'éducation ka ciden kɛnɛ kan monsieur Yuba Konate an ka tɛgɛrɛ b'a fo kunna k'u jansa. An y'a fɔ cogo min na an ka babu o de ye fɛn min ye les produits Amina Koumadi le commissaire Taïbou Lamoko ye salam alaikum et office central de stupéfiants Maoka Tide Kenekan ewa ibse ka mun fɔ an ka babu kan min b'a to ka se ka an filɛbaw k'u kunnafoniya ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ minnu b'a la k'a ɲɛsin sifinnakaw ma. Vraiment i ka nin diyara n ye kosɛbɛ mais yani n ka kuma n tɛ an ka jama fo fɛn fɛn bɛ yan nɔ vraiment an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Notamment foli belebele an b'o di promoteur ma monsieur Ouattara vraiment a ka initiative ni ɲana kosɛbɛ et a ye recommandation minnu kɛ ko k'a garanti k'a fɔ a ɲɛna a ka allocution kɔnɔna na
k'a recommandation faamuyana a recommandation bɛ directeur de l'office central de stupéfiants colonel major Fousseni Keita u ka hakilina dɔ don a ma mɛn ani lycée Mambi ye conférence dɔ kɛ an ye nin kumaw de fɔ yen nɔ les centres de veille maintenant n'i nana question na sisan nɔ foliw kɔfɛ drogue ye fɛn bi a bɛ ka min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la kin tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ ko nous sommes à l'abri donc o la ni de ɲininen don kunu an kɔrɔ 26 juin o kun ye diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka drogue kɛlɛ don ye journée mondiale de lutte kunu an kun bɛ conférence la conférence kɛra Mali yɔrɔ caman office central de stupéfiants fɛ olu bɛɛ ye wulikajɔ dɔ ye pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn les conséquences de ni fɛn bɛ tiɲɛni minnu na se mɔgɔw ma au-delà de ça denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko école tɛ kulonkɛyɔrɔ ye denmisɛnninw kan k'a dɔn k'a fɔ ko n'i nana école la c'est parce que parents jigi dalen b'i kan sini école tɛ drogue ta yɔrɔ k'a fɔ école la masuruyaw bɛɛ lajɛlen drogue man ka feere a man ka don école la donc OCS wulilen don k'a jɔ numéro vert an kɛlen ka numéro vert bila o ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka laɲini ye pour que i bɛ wuli kɛ 135 numéro vert b'an bolo ni ko sira bɛ ka kɛ i bɛ wuli kɛ a la simplement tɔgɔ t'a la jamu t'a la les centres de veille c'est ce que la laɲini ye dans chaque établissement min bɛ se k'an alerter k'a fɔ ko nin ko sira bɛ ka kɛ donc o laɲini caman de kelen bolo da o jamana fɛ contre la drogue merci beaucoup an b'i fo dante foli min na i ka nin dakuɲɛ fɔlɔ la k'a ɲɛsin Serifla TV filɛbaw ma an fɔ cogo min na kɛnɛ ɲɛgubalen don kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma walasa ka manifu fana ka aw ɲɛnajɛ k'aw nisɔndiya ayiwa an ka artiste ba dɔ fana bɛ yan nɔ ni o ye sifinakaw ni kanfɛn bi ale fana ka prestation a bɛ n'o ye ni sɔnni kɛra nka yan'o fana cɛ an y'a fɔ n ko maa min kɛra sababu ye ka hakilina in sigi sen kan ni o ye complexe scolaire Abel Ouattara ɲɛmaaba ni o ye monsieur Ouattara Palme Lompo Frédéric Mohamed ye n'an bɛna kuma d'ale ma a ka se ka a fɔ an ɲɛna kun jumɛn y'a kɛ a ye nin hakilina in ta min b'a to ka a ɲɛsin sifinakaw ma salamu aleykum monsieur Ouattara. Alors bi an b'i ka ekɔliso kɔnɔ yan nɔ e de kɛra sababu ye ka hakilina in ta ka sanga ni ayiwa i jɛɲɔgɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la office central des stupéfiants ni olu yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ nin fɛn in kɛlɛli ma ka fara média dɔw kan ni o ye média pour tous fana ye ani an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen e bɛ se ka mun de fɔ hakilina ye mun de y'i bila ka taa. Ok sani n ka don kuma na n bɛ jama bɛɛ fo n bɛ préfet fo n bɛ académie responsable fo n bɛ CAP responsable fo an bɛ dugutigi fo OCS an bɛ u ka directeur général monsieur Fousseni Keita an b'a fo kosɛbɛ parce que baara min don a ma nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn ni dɔrɔmɛla yɛrɛ y'a dɔn k'i bɛ fɛ ka ko fɔ a bɛ fɛɛrɛ min tigɛ bɛɛ b'o dɔn fana donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ OCS numéro vert min di o ko i bɛ weleli kɛ k'i tɔgɔ fɔ mais maliyɛn yɛrɛ de bɛ tila ka taa fɔ ko ne de y'a fɔ i y'o fɔ i ni min ka kan i bɛ n'a ye donc c'est compris a kuma tɛ kumaden ye kumaba de don donc an b'a ɲini denbaw fɛ denmansaw fɛ u ka se ka fara an kan ka nin kɛlɛ kɛ parce que den i b'a jogo dɔn so kɔnɔ i t'a dɔn ekɔliso la den dɔw bɛ yen an ye parents dɔ interpellé parce que u ka kuma cogoya vraiment a tɛ bɛn kosɛbɛ a tɛ bɛn donc an ye parents dɔ interpellé parce que ni den sera ka fɛn dɔ fɔ a tɛ ɲɔgɔn ma déjà a bɛ commencer o yɔrɔ de n'i ye ko dɔ ye i bɛ fu siri o la donc il y avait des parents dɔ bɛ yen o dimina kosɛbɛ après je pense que o y'a faamu parce que den parents dɔrɔn ta tɛ bɛɛ ta de don jamana ta de don donc ni den sera jugu kan vraiment a ka kan a ka wuli k'i jɔ donc parents fana ka sɔn ni ɲangani min kɛra den na vraiment a ma fɔ ka den bugɔ a ma fɔ ka den nɛni mais sanction dɔw bɛ yen vraiment o fana bɛ den bila ka siran ko dɔ ɲɛ parce que a bɛ se ka kɛ du kɔnɔ den bɛrɛbɛrɛlen don kosɛbɛ a tɛ kumaw mɛn
mais n'i sera école la bon fɛɛrɛ dɔ b'an bolo vraiment voilà an bɛ se ka mun tigɛ pour que se ka fɛ donc n'an ɲɛ bɛ a ye kɛ to ka ambulance belebeleba lajɛ ne y'a san a bɛ san 5 bɔ ambulance kura don donc mana fɛɛrɛ ɲini u b'a dayɛlɛ u mana kɔnɔna dayɛlɛ mɔgɔw b'a lajɛ ambulance min don mɔgɔw bɛ se ka blessé t'a kɔnɔ u bɛ se ka intervention fɛn dɔ k'a kɔnɔ a minɛnw bɛ yen donc n tun y'a ta pour que ka se ka protection civile privée dayɛlɛ comme misaliya sigida dugu na dafɛ dugu na a bɛ yen comme Burkina Faso a bɛ yen Côte d'Ivoire a bɛ yen dugu wɛrɛw la a bɛ yen privé donc o ye demande bila mais ministère tun y'a jira k'a fɔ vraiment Mali la a ma dayɛlɛ fɔlɔ pour que ka protection civile privée dayɛlɛ vraiment a ma dayɛlɛ fɔlɔ donc an b'o k'o fɛn na donc mun bɛna ni ambulance ye mɔgɔ k'a ye comme n y'a kuma fɔ caman mais bi le yɛlɛla n'a ye ka na bila parce que a kun bila n'o fɛn comme ni parking dɔ la a mɛnna a bɛ san 5 bɔ mais bi le yɛlɛla n'a ye k'a yira k'a fɔ sécurisme an b'a ɲini préfet fɛ fana a k'an dɛmɛ i y'a bɛ souhaité na a tɔgɔ ko 711 société privée c'est 711 c'est en allusion aux 703 communes et 8 régions du Mali 703 communes 8 régions du Mali, ça fait 703 plus 8, ça fait 711. Donc, il est là en 2010, donc ça faisait allusion à cela. Donc, au numéro, normalement, 0711 aussi, ça aurait été un numéro vert. Parce que l'ambulance, nous pouvons à Soroni Mano. Donc, on a essayé qu'on a ambulance. Donc, on a vraiment fait numéro numéro vert. Donc, si on a allé ni école Soudaura, nous avons deux francs. Maintenant, il faut que je ne sécurité vraiment mis au quechua main. Am se ka gɛrɛ la fɔlɔ o sensibiliser parce que sigida ko ka gɛlɛn i bɛ gɛrɛ k'o sensibiliser ka kuma o fɛ mais n'i y'a ye a bɛ fɛ ka sira wɛrɛ ta a ka kan i fana ka wuli i bɛ se faamaw fɛ parce que i mana kɛ cogo cogo ko la dan b'i ka ko la parce que n'i fana dama tɛmɛ i fana bɛ wele fanga na. Voilà, la loi est là pour tout le monde. N bɛ tila ka kuma di ma n bɛ sɔrɔ ka an da to babu yɛrɛ nafa ye min ye ni Ala sɔnna ma sisan n bɛna kuma di maa min ma o de ye adjudant chef Aboubakar Diabaté, division prévention communication et relations publiques de l'office central des stupéfiants. Salam alaikum monsieur Diabaté. I ka kɛnɛ donc aw de ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka ɲɛnaminimafɛnw min b'a to a kana don Mali yɛrɛ kɔnɔ fiyewu k'o kɛlɛ ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna complexe scolaire Abel Ouattara ni a ɲɛmaaba ye nin hakilina ta aw minnu ye a kɛlɛkɛlaw ye aw minnu ye a yɔrɔ ɲɛmaaw ye aw bɛ se ka mun de fɔ nin hakilina in nafa kan. Assalamu alaikum silamɛ jama i ka ɲininkali ni diyara an ye bari an maninkaw b'a fɔ ni mɔgɔ min y'i dɛmɛ i kungo la a ye koba k'i ye dɔrɔgu kɛlɛli bɛɛ de kungo don ni ale ye ni hakilina sɔrɔ ka fara OCS kan ka dɔrɔgu kɛlɛ ko ɲuman don koba don a geste a kan ka féliciter kalansow fana ka exemple caman ta komi promoteur bɔra ka min kɛ sisan bɛɛ ka informer bɛɛ ka bila kibaru kelen kɔnɔ o ye fanga dɔ ye dɔrɔgu bɛ se ka kɛlɛ an ka foli b'a ye. Merci beaucoup. A ye tigɛrɛ b'a fɔ o ma a ye tigɛrɛ b'a fɔ an ka maa welelenw kun sisan an bɛna kuma di maa min ma o de ye an ka double champion du monde ye ni o ye taekwondo ye maa min taara Mali kumabɔ fo siɲɛ 2 ɲɔgɔnna ma kɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ an ka tigɛrɛ b'a fɔ a kun ka jansa kɛnɛ in kan Daba Modibo Keita salamu alaikum. Alaikum salam. An nisɔndiyalen je crois que an y'i sɔrɔ an ka kɛnɛ kan min ɲɔgɔnna ka suma kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu ka sanga ni nin kɛnɛ in labɛnbaw ye ni o ye complexe scolaire Abel Ouattara ye ka fara office central des stupéfiants maaw kan ayiwa ko ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan n b'a dɔn k'a fɔ nin hakilina in diyara e fana ye. I ko jamana yɛrɛ ka avenir i y'a mɛn mun kan ka jamana yɛrɛ ka avenir préparer n'olu n'u hakili tɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ a ko bɛ gɛlɛya. A ka gɛlɛn. donc an bɛ complexe Abel Ouattara promoteur Fredi Ouattara min kɔrɔkɛ yɛrɛ an b'a fo dan tɛ foli min na. A tigɛrɛ b'a fɔ. A ka nin initiative la. C'est ça. Parce que combat min don combat noble de don. An bɛ OCS fana fo u ka cɛsiri la u bɛ ka caman kɛ mais OCS kelen tɛ se. OCS kelen tɛ se. Fo an ka fara o kan parce que fɛn min don drogue a kɔlɔlɔ bibi in na
Amasseno ko fo beba don. Et nous sommes tous interpellés parce que avant bel niveau là. Avec bega famille qu'on avait bega tout qu'on a. Donc ici il faut qu'on non. Nega côté te boto dido. Siniba ni misake. Ko jamana ko bana kumeli. Oka fusani bana furakeli. Donc faut bega ulam bega nchesiri. Wala sa jamana sini nyaski be chifinanka mungolo. Angu deme wala sa unu wakili ka se ka to nyona. Mena exemple kelen de dauma, mena histoire kelen de fois oui. Ne reka côté là, abaro un sportif ni kɛra champion du monde ka ba ou bien ni kɛra champion d'Afrique contrôle sɛgɛsɛgɛli de bɛ k'i kan wa contrôle min do contrôle opinion de do a tɛ fiye o ka na kuma min na i t'a dɔn i sigilen tɛ n'a ye effectivement donc ne sigilen bɛ mɛ Amérique 6h du matin dɔw nana n ka da Congo cɛ 2 ani muso 1 farajalakaw ne yɛrɛ ja tigɛra dɔɔni parce que n kun t'u dɔn n kun t'a dɔn maa mun do donc ne kɔni ye da yɛlɛ o ko ma ko non ko ko contrôle anti-doping mɔgɔw de do nana ils étaient quoi peut-être 6h 7h du matin bon kabi u ɲɛ dara n kan u m'an bila c'est à dire u tora n kɛrɛfɛ u nana u ka test min kɛ fo test ka ban de donc u nana u ye sugunɛ ta ka taa sɛgɛsɛgɛli ni fɛnw kɛ bon o don ni produit ninnu sugu dɔw k'u yɛlɛ ne ka fɛn na titre k'u bɛ minɛ Mali la o don. O ye disqualifié complètement. A tigi yɛrɛ b'a fɛn fɛn ta. Ne yɛrɛ ye ka to cɛ ma tulonkɛ la u ko k'u ka contrôle daminɛ tuma min na n ko ayiwa ne kɔni tɛ fɛn wɛrɛ dɔn a kɛlen bɛ ka fɛn min ta n'a taara sɛgɛsɛgɛ a tɛ fosi bɔ a la a bɛ taa tigadɛgɛna dɔrɔn de sɔrɔ a la ye parce que a tɛ fosi wɛrɛ sɔrɔ a la parce que produit super ne tɛ maga ne t'olu ta a y'a faamu donc pour dire simplement que bɛɛ de welelen don parce que fɛn min don tulonkɛ fɛn tɛ an ka fara o CES kan an ka CES dɛmɛ n'an ye fɛn fɛn ye an bɛ se ka ci lase o ma cogo min na numéro vert ni fɛnw dira jamana ka hɛrɛ b'o dilan ok jamana ka hɛrɛ b'o dilan donc n bɛ bɛɛ de wele an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se ka drogue ko kɛlɛ kɛ cogo min na ani produit tɔw walasa Mali yɛrɛ ka se ka lafiya cogo min na merci. Merci beaucoup, monsieur le double champion du monde de taekwondo et Tegere Bafoye. Kafoni beni akina modèle sigi fika ni mabere franyon kan farigolo nyanaje maw kalankela fu kota se minu yere ba bara fanake ani kuna fundilawo wodi kadra konana kenen temale me kosobe ambe kalanfo ani kalamba mawfu. Alors si ça amena se anga nyama yere makene kan ni oye monsieur Yuba Konate ye
ministère de l'éducation nationale ka ciden do aya anana kene kan kana kene yakubaya kana jirana ka fo an kelen tate kene olu de fana tay kene salam alaikum monsieur Konaté. Merci beaucoup. Mais bella gele fu mo yesi mo ikono kono kase ni kene kan ba be fu. Ministre de l'éducation to wala mbe sigi ka foli ko ya ka nyesi abelma ani complexe César parce que abe baramina bara nogonte anya fo demseni drogu ko ni ma fem abe demseni ne concerné kosbe folo la mais demseni akachala fe u ka kulu e école donc anga bara de jamana kono école so mo bi ka école so to jambo école demu école kramo mo be bara ke école so cadre konnala u bekato keneyala ani kenemayala ani kenemayala un esprit sain dans un corps sain parce que béa famu ka fo nyana minima feu drogu ana anona feu olu ye feu ye munte be ko so kono o de koso jamana fana aye programme sigi Mali territoire beka nan ko ma ko programme national de lutte contre la drogue et les produits psychotropes o programme mbey atum salaire watini na dori mais programme inde ka nyana maya dondoni fo ambana se niveau central la tuni inshallah parce que abe sans ba sanani bo aw ya fam ka fo jamana kono nyami tunkera ko chaman tu nyamina donc abe ka commencer ka woluma dondoni donc au programme nonu o bena concrétiser ni club anti drogue sigileye école so kelen na be kono no kera niveau cap niveau académique c'est quand dem kosobe ka OCS mo dem ka barala parce que anya fo baramido mo kelen barate mo kelen chitise groupe kelen chitise fo mo ka franyon kan ko fanga franyon kan pour que anga se ka ni kele a gagner parce que en kon dale memina ni en sera ka drogu kele ka bo école so kono ka bo milieu scolaire kono a kachala fa anya bilbele ke kele la donc kuma damine kuma la ne bisa ga mi fo o yori en be kan franyon en fanga franyon kan parce que mi be ke école so la o ye école kramo ani encadrement ou ka responsabilité mais mi be ke so kono o ye somo ka responsabilité donc fo be de kan fanga franyon kan pour que engagner so kelena OCSI no e jamana ka chakeda mi sigile me ka ni ko ere be kele généralement police ni gendarme de ba kono donc ko fanga fara école kramo ani encadrement beka akachala famille sur la aye office central des stupéfiants ma wole ni oluka chef de délégation et Ousmane Diakiteye onana directeur nolable Kenekan amba fo kosobe kafara mamunumbe IRF plateau kayano kerganiala commissaire Taïbou Lamoko chef du centre informatique et documentation de l'OCS adjudant chef Aboubakar Diabaté division prévention communication et relations publiques kafara monsieur Ouattara Pam Lompo Frédéric Ouattara kani ale complexe scolaire Abel Ouattara Nyamabaye ani fana ka kuncheni anga champion du moni Modibo Daba Modibo et Keita. Alors si ça mène à kuma di monsieur Taïbou Lamokoma ay na ya foko nyal minima fon yala awbeni keleke chugo jumena agoko numéro veru be non nga yala ministère ka représentant en force 600 ko ambeka fara aw kanka akeleke nga complexe scolaire Abel Ouattara boraka hakilna minta yala aw mago beni akina modulu la wa mimba to ka seka banan kelewa maikani question jaranye ko sebe iba fo ibanga directeur kungolo kono de ni question su poser pas plus tard qu'avant-hier OCSI société civile wele ka ONG wele ka association wele fen be no ko dab se ka do drogo ko la anyi ni bela jeni fara yonga pour que kana ngasi kika kuma promoteur a fo chogomna anga champion du monde a fo chogomna ni ko inte finitigi keleka kilinga barayo on a besoin de tout le monde pour que se kani barayin sinsinya pour que résultat ko se ka soro donc société civile ma wole dore la pour que kuma ka se yero la hal ni finitigi te yorom na promoteur kan initiative ni ñoo de fo kuno ngumbe adola o fana ko école doye donc c'est pour dire que OCSB ni ne la sanga ani wati
ni ne bɛ kɛ k'an ka baara in dafa ni nin tɛ a tɛ ɲɛnabɔ parce que diɲɛ a yirala k'a fɔ ko minɛli dɔrɔn tɛ drogue kɛlɛ bilen n'o tɛ chiffres bɛ yen nɔ OCS ka chiffres bɛ yen nɔ les tonnes et les tonnes ɲinan an ye jenini kɛ siɲɛ 2 de tellement que ali bilayɔrɔ tun tɛ minɛnw n'an bolo mɔgɔw minɛna k'u déférer mais c'est pas suffisant kuma ɲɔgɔnya f'an ka kuma ɲɔgɔnya kɛ c'est important i ye min fɔ parents denmisɛnninw tɛ don nin na parents de ɲinɛ ma bɛɛ kan k'i den dɔn i den tun bɛ cogo min na fɔlɔ ani i den bɛ cogo min na bi ko in daminɛ na e de bɛ sɔmi c'est vrai que généralement les parents sont les derniers informés mais n'i bɛ mɔgɔ min lakɔlɔsili kɛ den ka lahalayaw la a ka dumunikɛ cogow la a ka kalankɛ résultats la a ka fini don cogow la a kuma fɔ cogow la o bɛɛ bɛ mɔgɔ la sɔmi k'a fɔ ko ne den bɛ ka don ko kura la numéro vert dira bɛɛ ma n bɛ segin a kan tuguni 135 ka kɔri fu don fu falaki i bɛ weleli kɛ dɔrɔn ni citation bɛ yen concernant la drogue fɛn ninnu si très bien voilà merci an bɛ tila ka kuma di ma i tɛgɛrɛ b'a fɔ OCS maaw ye an bɛna kuma di complexe scolaire Abel Ouattara ɲɛmaaba ma ni ale min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in hakilina sɔrɔ k'a fɔ hali bi OCS mɔgɔw ko k'u mago bɛ nin de la Mali ekɔliso bɛɛ la école privée fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ka nin hakilina in ɲɔgɔnna ladege n'o kɛra a ka ca Ala fɛ nin bana in a bɛ se ka kɛlɛ parce que n'i ko k'i bɛ nin kɛlɛ n'a kɛlɛla kalanyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka kɛlɛ yɔrɔ caman na alors monsieur Ouattara maaw y'i tanu kosɛbɛ kɛnɛ in kan an b'a fɛ k'a dɔn yala a fɔra k'i fana ye farikolo ɲɛnajɛmaa ye kunun i fana ye trophée caman sɔrɔ an ye double champion du monde lamɛn a ye laseli dɔ kɛ sisan an bɛɛ ye k'a fɔ ko maa bɛ ɲɛnaminima fɛn ta ni Ala ma far'i kan i sunɔgɔbagatɔ i bɛ wele k'a fɔ k'i ka ko banna pewu yala e bɛ se ka mun de fɔ hali bi ɲɛnaminima fɛn kɔlɔlɔ jumɛn b'a la k'a ɲɛsin sifinnakaw ka hadamadenya génération dɔw tɛmɛna dɔrɔn ko tun ma fɛn mais sisan denmisɛnw i b'o ye o bɛ fɛn min kɛ o si la vraiment a ka bon hakili ma fɔlɔ an b'a fɔ parents ye o bɛ denmisɛnw dɔn du kɔnɔ mais école ni sigida la o ti o dɔn ten donc du kɔnɔ ko ni k'i b'a ta dɔrɔn k'i den juger par exemple maître bɛ den a bɛ parent interpeller k'a ka na den ka ko la parent b'a fɔ ayi ne den tɛ sɔn nin ma ne den ka kɛwale tɛ nin ye bon e b'a dɔn du kɔnɔ n'e ma fara maître kan k'o kɛlɛ kɛ est-ce que a bɛ ɲɛ e b'i den juger ka jo d'a ma parents bɛ den bɛrɛbɛrɛ kojugu donc ni den o ko ni bamanan ko ni ma den ɲɛji bɔ a bɛ ɲɛji bɔ Ala k'an kisi o ma donc ni parents ni école y'i wele den ka ko la i bɛ ci o ci la hali ni kɔɲɔtaga bɔ dara e fɛ fɛn o fɛn bɛ yen i kan ka taa tɔn na i kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ a bila i bɛ taa lamɛnni kɛ parce que den ye siniɲɛsigi de ye sini ma e kɔrɔla e tɛ se ka foyi kɛ e den kɛra drogue tala ye ni ye sinamuso ye sinamuso den ɲɛna e b'a fɔ ko o ye den baara non mɔgɔ yɛrɛ de b'a yɛrɛ baara ni timɛnni kɛ i b'i yɛrɛ baara i ka jugu i yɛrɛ ma ça c'est pas bon du tout donc mɔgɔ caman b'a fɔ o den min kɛ fatɔ ye u b'a da sinamuso kan o dabalijugu fɛnw fɔ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de ye ko ye donc vraiment an b'a ɲini mɔgɔ fɛ vraiment o ka kow fara ɲɔgɔn kan ka se poser la question et rester soi-même donc c'est ça. an bɛ donni min kɔnɔ i ko bi OCS bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn Mali kɔnɔ yala a bɛ Mali fan bɛɛ de wa walasa ni maaw mako jɔra u la ka se ka fɛn dɔ dénoncer a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. I ka nin ɲininkali diyara an ye an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na OCS bɛ Mali fan bɛɛ région bɛɛ OCS antenne 3 bɛ Bamakɔ yan a kɛlen don ka région bɛɛ occuper hali région minnu bɛ yen ni basigi tɛ yen OCS bɛ yen OCS kɔni u ka cɛsiri a bɛ Mali fan bɛɛ. Ala an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ka nin min kɛ yan nin cɛsiri kelen nin bɛɛ de concernelen don nin situation nin na an bɛ ka nin kelen min kɛ yan sisan an tɔɲɔgɔnw bɛ ka nin kelen kɛ sɔrɔsikan kɔnɔ Kati an kɛrɛfɛ yan donc OCS sɔrɔsiw yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ drogue nin bɛɛ de kungo don ɔkɔlidenw cɛsirilen don a la cogo min an bɛ taa nin kelen kɛ hali finitigilakaw cɛ la fan bɛɛ fɛ. Donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an ka numéro vert bɛ yan i mana kɛ Mali fan o fan n'i ye OCS sollicité i b'o sɔrɔ.
ay tigere b'a fɔ OCS maaw ye kɛnɛ kan. Alors an bɛna kuma di double champion du monde ma tuguni Daba Modibo Keita n b'a dɔn k'a fɔ maa tɛ diɲɛ yɔrɔ fɛ e ɲɛna bilen sabula i yɔrɔ caman yala diɲɛ kɔnɔ bibi in na fɛn min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ayiwa i yɛrɛ y'a fɔ sisan i ka kuma daminɛw la k'a fɔ ayiwa ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ minnu b'a la ala ye e kisi a dɔw ma nka i kɛra ɲɛma kura dɔ fana ye jɛkuluba dɔ dayɛlɛnna Union africaine kɔnɔna na o jɛkulu o ɲɛmaya nana kalifa e la fo san 2 kɔnɔ je crois bien alors i bɛ se ka mun de fɔ danaya min taara ka da ayi kan hali bi k'a fɔ ko e de bɛna dɔ fara Mali farikolo ɲɛnajɛ yakuba kan kosɛbɛ min bɛ tali kɛ senfili ni bolofili kan. Sidibe i ni ce sani n ko question jaabi n bɛna segin kuma in kan tugun an sigilen bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ sanuma ye dɛ kosɛbɛ nin ye kɛnɛ barikamaba de ye o tiɲɛ donc n bɛ bolo n m'a fɔ tugun de parce que c'est très très important vraiment c'est très très important c'est-à-dire faudrait pas qu'an ka nin ko in ta ni légèreté ye quoi drogue bɛ ka tiɲɛni min kɛ bibi in na kosɛbɛ ala de b'a dɔn ala de b'a dɔn wa ala k'an kisi ala k'an kisi OCS mɔgɔw yɛrɛ bɛ yan n'i ma fili surtout bibi in na n y'a fɔ cogo min na n ko sifinnakaw mais n'i ma fili u bɛ yan peut-être k'u bɛ se ka confirmation di bibi in na hali an balakaw a talen b'o côté la koyi n'i do ko anw aw de don an tɛ se ka kɛ fosi ye aw kɔ o ye tiɲɛ a kɛ ala kama a ka hakili to aw yɛrɛ la n bɛ segin kuma in kan a kɛ ala yɛrɛ de kama a ka hakili to aw yɛrɛ la a ye tɛgɛrɛ fo la k'a ka hakili to aw yɛrɛ la a hakili to aw yɛrɛ la dɛ k'a fɔ ko n ko nin kɛnɛ n ko kɛnɛ barikama de don Fredi Ouattara kan ka fo kosɛbɛ et ni fɛn sugu de kan ka kɛ ka caya Mali fan bɛɛ ni de kan ka kɛ ka caya farajɛla olu bɛ min kɛ i bɛ taa sɔrɔ des fois du kɔnɔna na den dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ a fa bɛ kuma a fɛ a t'a lamɛn a bɛ kɛ o i bɛ taa sɔrɔ a faw bɛ kuma a fɛ a bɛnkɛw bɛ kuma a fɛ a t'a lamɛn mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la peut-être n'a ka fan de don ni sportif dɔ nana kuma a fɛ a b'a lamɛn tubabu b'o de kɛ o u bɛ personne min influence bɛ personne mun la Sidibe de fois u b'u wolo u b'u bila ka taa école la u bɛ taa sigi ni denmisɛnw ye ka kuma. Je donne un exemple très simple. I bɛ taa sɔrɔ fɛn fɛn je vais te prendre par exemple l'exemple sur la légende même du basket Michael Jordan. C'est ça. OK? I bɛ taa sɔrɔ fɛn fɛn Michael Jordan kanu e Sidibe bɛ se ka na fɛn dɔ fɔ ye sisan a tɛ se ka ci ka k'i la. Mais kuma in n'a bɔra Michael Jordan da de kɔnɔ i b'a sɔrɔ u b'a lamɛn. O ye tiɲɛ. I y'a faamu? C'est important tɛgɛrɛ b'a fɔ. Ale ka min fɔ a kɔrɔ ka dun dɛ a y'a lamɛn kosɛbɛ. C'est très très important. C'est très très important. C'est ça. Donc mo exemple n bɛ segin ka na ne yɛrɛ ka côté la i bɛ taa sɔrɔ denmisɛn dɔ bɛ yen min kɛlen bɛ ka ne kanu bi i bɛ taa sɔrɔ hali ministre kuturu bɛ wuli ka taa kuma a fɛ u tɛ temps d'a ma yɛrɛ mais ne bɛ sigi n'u ye dɔrɔn ka kuma minute kelen n bɛ kuma fɛn fɛn fɔ u b'a bɛɛ minɛ u b'a bɛɛ jate a y'a faamu donc je pense aussi peut-être hali OCS mɔgɔw a kan k'o fɛnɛ don a ka campagne na c'est une très bonne politique c'est très très important mɔgɔ min bɛ se ka kɛ porte-voix ye walasa k'a ka message véhicule cogo min na o fɛnɛ b'aw dɛmɛ a ka baara la i n'a fɔ CEDEAO y'a kɛ cogo min na tout à fait parce que n y'a fɔ cogo min na baara in aw kelen tɛ se dɛ aw kelen tɛ se wa an bɛɛ de don inchallah an bɛɛ de don jamana in n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de bolo n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de bolo donc ala k'an kisi ala k'an kisi n bɛ segin kuma in kan tugun ala k'an kisi ala k'an dɛmɛ an bɛ ka drogue ko kɛlɛ min kɛ ala ka drogue yɛrɛ ta ka bɔ Mali la pewu o de an ka laɲini ye walasa jamana yɛrɛ ka se ka basigi jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ fɛn caman bɛ yen dɛ a y'a faamu donc an yɛrɛ ka ɲini wa n y'a fɔ cogo min na beaucoup de fois dans mes discours ne b'a fɔ n ko maa si wɛrɛ tɛna na Mali in jɔ an yɛrɛ kɔ maa si jeunesse min kan ka wuli k'a jɔ n'o jeunesse yɛrɛ t'a yɛrɛ ma yɔrɔ baara bɛ gɛlɛya dɛ donc ne bɛ message min bila bi n bɛ bɛɛ de wele n bɛ sifinnakaw bɛɛ de wele Mali sini anw de don an faw y'a bila yɔrɔ min na n'an ma se ka dɔ fara a kan olu y'a to yɔrɔ an ka bila ye an kana segin ka taa kɔ ça c'est un devoir et ça j'en appelle à tout le monde j'en appelle à tout le monde OCS ala k'aw dɛmɛ a ka baara la grand frère Fredi félicitations encore pour l'initiative c'est ça et
ni kana ka laban Ami. ni kana ka laban Amina Rabi. Voilà. Très bien. Maintenant, titre mi tara dinema nomination mi kɛra aftu niveau là. Aftu mɔgɔ in kɛ farafina athlète bɛɛ président de. Ay tigɛrɛ ba fa. Ay tigɛrɛ ba fula. Ça c'est un honneur pour le Mali. Justement. Ikonama, je pense que ne était à tɛmɛna kan. Parce que Mali de do. Et c'est une fierté à faut trop c'est une fierté pour le Mali. Et me bɛɛ de wele, n mago bɛ bɛɛ de dugawu, n mago bɛ bɛɛ de ka dugawu la. Inchallah. Parce que baara min don ni danaya sugu dɔ taara ka da i kan i mago bɛ jɔ dugawu la i mago bɛ jɔ dugawu la wa n b'a dɔn fɛnɛ chaque fois qu'il a fallu que je demande au Mali de m'apporter des bénédictions ça n'a jamais fait défaut parce que ne kɛra champion du monde n kɛra champion du monde ye Mali tɔgɔ de la dugawu sababu la i y'a faamu wa n ye Mali ta de ye bon n b'a ɲini aw fɛ tugun bi n kɛra champion du monde ye cogo min na ni responsabilité mi tara ka di yan a fɛnɛ k'an dɛmɛ n ka se ka o respiration n ka se k'an jɔyɔrɔ fɛnɛ fi o la ne yɛrɛ tɔgɔ la Mali tɔgɔ la n m'aw fo merci beaucoup merci champion ay tigɛrɛ b'a fɔ champion ye alors an bɛna kuma di maa min ma o de ministère de l'éducation nationale ka ciden kɛnɛ kan ni o ye monsieur Konaté an balimakɛ bɔra ka min fɔ double champion. C'est très important, c'est une politique qu'il faut essayer d'instaurer dans le système éducatif ici au Mali pour appuyer les efforts également de l'Office central de stupéfiants. C'est très important. Kafo, les gens du Walmani influents, là, ce qu'il faut faire, il faut vraiment appuyer cette initiative-là. N'est-ce pas, M. Konaté? Merci beaucoup, Sadio. Mbe faga min fo ambe kene min kan hakila hakilina jigi kene de do parce que bara min do dongo do bara de do daba ya fo sisan dongo do bara de do parce que anya fo ala ka dan demsenu ou be contact na ni matériel informatique c'est ça tablette ou bolo fem bolo ou be fembe kalama nangu be fembe kalama c'est que ou be drogue ko fana kalama alors que demsenu dun akacha ala fetuma chama ou be nyon negen ka do ko ladi i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen tuma dɔ hali gɛrɛn kɔnɔ u bɛ ni e ko k'i t'a la u b'a tigi ostraciser u b'a a nɛni e ye fugari de ye bɛɛ b'a ta e t'a ta donc o n'a ɲɔgɔnnaw donc hakilinajigi kumaw de don wa don o don kumaw de don an kana saliya don o don ka hakilinajigi kɛ a bɛ fɔ cogo min na somɔgɔw parents u fana ka hakili to a la ni den lahalaya yɛlɛmana dɔɔnin dɔrɔn i ka to a nɔfɛ k'a nɔnɔ bɔ k'a ɲininka fo a k'a f'i ye min bɛ yen parce que ou be ɲɔgɔn nɛgɛn ka don a la de une fois de plus mais min fɔra sisan daba ye an champion ye exemple min di sisan je pense que les responsables de l'OCS sont là ils vont bien noter c'est important d'avoir les personnalités influentes pour accompagner leur lutte parce que porter les messages est extrêmement important. C'est important. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Personnalité influente au thème maoraouye, absia ke journaliste ouye, absia ke blontana ouye, absia ke basketteur ouye, inafo daba muribo kitarebe keneka nchugum na fne mabaye niya trop wal niya do Google kono sansan ay championnat hake mina wabo. Merci beaucoup. Alors, si ça amena Kennedy anga sekoni dongo madomani ouye escopé ay anisondia kosobe anga fieni vivani sonigera je crois qu'à on sera sur le Flat TV plateau quand à tout à l'heure. Anani
Merci beaucoup à l'instant ni kuin escopé anana kana kenen yakuba yambulu kosobe kosobe jamga woni meka sense ka se avant la en photo ko mina mbero mina wori katiye ni oye katiko koye mamia initiative inta wori monsieur Frédéric Ouattara Joseph Mohamed ye amba fu kosobe 600 amina kuma dafa kuma ke kaseka jamuka datugun 600 amina kuma di monsieur Frédéric Ouattara ma ale mi complexe scolaire Abel Ouattara Nyamabaye Kafoko ni kuma dafa kuma minu bi bolo ka nyeshi Sherifa TV fleba uma déjà OCS benasema ni d'abord photo yona no etara d'abord fait no benaro be d'abord photo blaga fo je lutte contre la drogue et les produits psychotropes ay wa demseno ay ladje vraiment et voilà un esprit sain dans un corps sain. Je pense que c'est un beau message. Donc déjà artiste m'a joué on a un message véhiculé sur la lutte contre la drogue, l'alcool, le tabagisme et les produits psychotropes en milieu scolaire et sportif. Donc, merci beaucoup. Merci. Donc, depuis on fera à la guerre. Princesse Mahon a beaucoup mis fort. Quand il y a drogue, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Alors, on a commandé champion, on a commandé Baro Datuguni, allez, on a placera. Juste un petit mot seulement à l'adresse de l'assistance. Ok, donc maintenant là-bas il faut l'idée. Mais Sheriff là il faut. Afin que tu sois là, mais au béfou. Fin c'est que me connais quand on folie bébé. Et mais aussi c'est mon photo. Mais aussi c'est mon photo. C'est ça. Et il y a photo maintenant. Nicole kanaka là-bas il faut que chari. D'accord. Faut que chari. Voilà quand bedem faut que chari. Merci. Merci beaucoup champion. Alors amena kuma di osesi moroma kaseka kuma dafa kuma mbubolo anifana baraba menon keru fengina o kaseka doni fo la ka soroka kuma di etoma. Rapidement monsieur le commissaire. Oui, bon pour que abokuma c'est pour simplement dire que amba yini bela jelen fait. Amro be beka demena. Demain beka demeke isekoni demaira la. Sinon saisi mon fond au saisi yina saisi record nunke salon tab les salons cumul que
mais 136 tonnes quand. 136 tonnes. Mais on a brûlé plus de 1000 tonnes déjà. 1000 tonnes. Voilà. Nous le faisons donc vraiment en bas au fou. En bas au fou, quand tu es là. Chérif la TV est. Ne yɛrɛ taara émission kɛ siɲɛ caman an n'o jara ka baara kɛ siɲɛ caman yɛrɛ an b'o fana fo la ka complexe scolaire Abel Ouattara fo u ka cɛsiri la vraiment ninnu ye fɛn minnu kan ka encourager champion du monde a fɔ cogo min na an kana kɛ yan dɔrɔn ye an kan ka nin pérenniser de voilà o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen vraiment merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup monsieur le commissaire. Avec moi dit monsieur Diabatema kaseka kuma dafa kuma mi fana bi fana bolo anga seka adi nyama makene kanga soroka jamukan datuku ula. O diyara ne kɔni ka kuma a bɛna base masaw de kan den masaw bɛɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la an bɛ ka nin kɛlɛ nin kɛ cogo min promoteur bɛ ka nin kɛlɛ nin kɛ cogo min maliyɛn bɛɛ bɛ ka nin kɛlɛ nin kɛ cogo min tiɲɛnikɛla ninnu fana bɛ ka nin kɛlɛ nin de kɛ pour que olu ta ka se ka feere bɛɛ k'i kɔlɔsi i den na mɔgɔ doncogo ka ca dɔrɔgu la dɔrɔgu dɔw bɛ yen n'i y'a ta dɔrɔn e tɛ se ka bɔ a la bilen o dɔrɔgu bɛ yen diko kelen e tɛ se ka bɔ a la wa u bɛ mɔgɔw de cari dugu ɲɛfɛ denmisɛnnin isolélen u b'a d'u ma e yɛrɛ bɛna ko n den donna dɔrɔgu la cogo min a doncogo ka ca mais ni mansa ka conseil a bɛ ladili di denmisɛnnin ma ni mɔgɔ wɛrɛ nana fɛn d'a ma a tɛ sɔn a la il va refuser donc mansaw k'u hakili to denmisɛnninw na k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔgu n'i den donna la i bɛ ɲini i yɛrɛ bɛ baara min na i bolila den kɔlɔsili ɲɛ baara min kama i bɛ tila k'o baara bila k'i ɲɛsin den ma donc bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i kɔlɔsi denw na an ka mɔgɔw ninnu kɛlɛ ala k'a ɲɛ k'a di merci beaucoup Oma nin fana ye dɔrɔgu de ye a sisa ni bon ni sisa nin kuma cayalen don dɛ a tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la nin bɛ fɛn kɛ mɔgɔ la d'accord nin bɛ fɛn camanba de kɛ mɔgɔ la d'accord ɲɛ kelen ni sisa nin filɛ ministère 6 de farala ɲɔgɔn kan pour que ka nin interdit parce que OCESI ka siège u sen fɛ u bɛ bali ka taa mɔgɔw sɔrɔ ka sisa fɛn kɛ tɛsi caman de kɛra a la ka taa sɔrɔ a laɲini ye min ye u y'a yɛlɛma ka bɔ o la u bɛ fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ u bɛ fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ i hakili bɛ fɛn fɛn na u bɛ profiter nin fɛ k'a mini nin donc ni interdilen don Mali jamana kɔnɔ pewu d'accord ni minɛra nin na dɔrɔn kungo de don très bien le message est bien passé super a tigɛ b'a fɔ o kɔfɛ nin fɛnɛ bɛ yen ko u b'a fɔ nin ma ko ballonni protoxyde d'azote nin fɛnɛ kɛlen don ka tiɲɛniba de kɛ bi nin fɛnɛ ye dɔrɔgu dɔ ye bon nin tɛ dɔrɔgu ye mais ale fɛnɛ kɛcogo yɛlɛmara jeunes fɛ k'a kɛ minfɛn ye nin ma dabɔ mini yɛrɛ kama usines kurusikɛ mɔbili ninnu pour que ka fanga di moteur ma ka moteur bila ka puissance doubler nin dabɔlen don olu de kama mɔgɔ bɔ min ani ɲibɔla n'a bɛ fɛ k'e ɲibɔ san k'a kiiri joona a bɛ ninnu de utiliser bon denmisɛnninw kɛlen don ka nin ne ye ballonni ye n'i ye funumananin y'i den bolo nin b'a kɔnɔ dɛ i kɔlɔsi a la a tɛ bɔ a da la dɔrɔn a bɛ nin kan Allahu akbar don n'a nata an bɛna ɲɛfɔli ba kɛ ninnu ma ala k'an kisi merci beaucoup alors ɲama monsieur Yuba Konate an bɛ bonya d'i ma i ka kɛnɛ in datugu ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu welewelekan min bɛ wolo ka ɲɛsin denfaw ani écolisotigiw fana ma min b'a to ni hakilina modèle bɛ se ka continuer cogo min na ok merci an bɛ bɛɛ fo an bɛ Chérifla fo an bɛ participant bɛɛ fo ministre de l'éducation tɔgɔ la n bɛ segin ka foli kurakuraya k'a fɔ bɛɛ k'a janto a yɛrɛ la parce que an y'a fɔ baara min don drogue ko ɲɛnaminimafɛnw wariba de b'a la donc an kana an yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ ko a bɛ dabila a tɛ dabila fɔ mɔgɔw de ka hakili to u yɛrɛ la donc k'a fɔ ko a bɛ dabila o kɔni kuma t'a la parce que fɛn min bɛ sɔrɔ a la wari de don nafolo don mɔgɔw t'a dabila merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ an ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na émission jeunesse et développement c'est la toute première fois que l'émission soit délocalisée dans un centre ou peut-être dans une école, on peut le dire ainsi. Merci beaucoup à monsieur Ouattara de nous avoir accueillis dans son complexe pour animer cette conférence qui a porté sur les thèmes notamment les produits psychotropes en milieu sportif
et scolaire. Merci à Tegreba Foula. Maminouk Mambolokoro, Odekouye, Mafolo, commissaire Taïbou Lamoko, ni allé chef du centre informatique et documentation de l'OCS, l'Office central des stupéfiants. Maflanan Kouye, adjudant-chef Aboubakar Diabaté, division prévention, communication et relations publiques. En bas, Aubela Djelenfo, Kaklaka, Adafani, école complexe scolaire. Abel Ouattara, Renyamabaye, Ouattara, Palm Lompo, Frédéric Mohamed, Tegreba Foyer. Ma Nana Okouye, Ambalmake, double champion du monde, monsieur Daba Modibo Keita. Amba fo dante fuliminaka doukaye alibi alaka sanailandama akaklaka dafani mami odeye ministère ka tidin keneka ministère de l'éducation ni oye monsieur Yuba Konate amba fo wati na mako jorula ubanga wole jabi krengene ala complexe scolaire Abel Ouattara ere ajijale no kosobe ay tegreba fo ni ala sonama amunu fana makobe ni jemunkayna kake awka kalanso la ina fo OCC fo tukum na ni ministère absega Sherifa TV ni numéro yi wole ni oye 63 0012 95 63 00 12 95 ambe wili ka fara OCS mawkan min bato kan ni bana in kele cogo min na ka bɔ kalansow la aw ni ci aw ni baraji ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye.